a cɛ ka ɲi a nɔ ka ɲi. I bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa I bɛ om nana ni an dun ye. Ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité. Ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1. Sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ. U ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité. An di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya. Sɔngɔ dama tɛmɛ diya. An di baara telima wa da ka di trop. Sojɔlaw lafiyara pɛntirikɛlaw lafiyara I bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra. An du intérieur indox an du extérieur exdox sɔngɔ dama tɛmɛ diya lo ani siman kɔl a baara n'o ka ɲi ne a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya. Baara n'o ka ɲi I bɛ om baara n'o ka ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o ka ɲi I bɛ om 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 I bɛ om. bi wula in na Mali kɛnɛya minisiri ka fara kɛnɛya ɲɛmayaso maaw ka olu ye tɛgɛnɔ bila kɛ gafe la min bɛ wele ko contrat de performance. Ni gafe in dabɔra de ko bɛɛ lajɛlen ka I jɔ I jɔyɔrɔ la walasa jamanaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya sɔrɔ. O senfɛ minisiri a yɛrɛ ye baaraminɛ caman di kɛnɛya tigilamaw ma mobili bɛ o la ka taa fara dɔgɔtɔrɔ minɛnw kan. Aw bɛna ɲɛfɔli sɔrɔ nin ko kan an ka nin kunnafoniya ninnu senfɛ. École de la citoyenneté ale tako duruna wulikajɔ senfɛ sifinama 1000 bɔɲɔgɔnko ko olu bɛna kalan sɔrɔ dɔgɔkun damadɔ kɔnɔna na. Ni sifinama na malidenw b'a a la ka fara I ka dɔn k'a fɔ min ye AES jamanadenw olu ka. Aw bɛna ɲɛfɔli sɔrɔ o fɛnɛ ko kan ni kunnafoniya ninnu senfɛ. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛ ni bi ntɛnɛn avril kalo tile 20 san 2026. An bɛna minnu walawalaw ye ni sisan da in na o kama an b'a fɔ ko aw dan se kokura Advance TV sanfɛla la. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na Mali kɛnɛya minisiri ka fara kɛnɛya ɲɛmayaso maaw kan olu ye tɛgɛnɔ bila kɛ gafe la bi wulada in na a bɛ fɔ min ma ko contrat de performance. Laɲini ye min ye kɛnɛya tigilamaw olu ka se ka baaraminɛ lakika sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ka se ka kɛnɛya di jamanaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma. Ka faamuyali caman sɔrɔ nin ko kan Asanso ale tun b'a kɛnɛ kan a ye minnu sɔrɔ aw ni an ka jɛn k'o lajɛ. Baara kɛ ko ɲuman tɛ se ka jalatigɛ ni tamasiyɛn dɔw tɛ n'a bɛ fɔ o ma ko indicateur de performance. Ale la faamuyala kosɛbɛ ministre de la santé et du développement social fɛ. O kama a ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na n'a bɛ fɔ o ma ko signature de contrat de performance min b'a to ale n'a ka département maaw bɛɛ n'a bɛ fɔ olu ma ko direction olu bɛ se ka baara kɛ walasa min ye kɛnɛya ye ale bɛ lasabati an fɛ ka ɲɛ cogoya min na. An bɛ domaine min na c'est sensible anw de kan ka dimi to an yɛrɛ kan ka malidenw jigi sigi ka malidenw furakɛ ka lafiya di maliden bɛɛ ma f'i sigiyɔrɔ n'o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini dɔ ye. O baara in tɛ taa dɔwɛrɛ kɔ cɛsiri kɔ. Contrat in baara a kɛra cogoya min na conseil y'a ɲɛfɔ a ma dabɔ mɔgɔ kɔlɔsili kama a ma dabɔ mɔgɔ labilali kama a dabɔra de an yɛrɛ ka se k'a dɔn an bɛ ka mun kɛ o de y'a to siɲɛ 2 san kɔnɔ an bɛ jateminɛ kɛ baara min fɔra an k'a kɛ est ce que an bɛ ka kɛ a kɛcogo la est ce que an kan ka nin kɛ an kan ka nin kɛ est ce que an bɛ ka se k'a kɛ an ma se mɔgɔ wɛrɛ ka na k'o fɔ an ɲɛna mais ni sɛbɛn dɔ kɛra la a b'a to a bɛ kɛ plus solennel ye tɔw bɛ engagé halisa. Walasa ka contrat de performance ale laɲiniw la sabati ministre de la santé ale ye wulikajɔw kɛ walasa ka minɛnw ɲini ka bila ka baarakɛlaw ka bolo kan. O kama a ye wulikajɔw kɛ min y'a to a ye bolimafɛn dɔw sɔrɔ k'a di a ka baarakɛlaw ma min musaka bɛ t'i jɔ fo CFA wari miliyari 1 a n'a kunkan fɛn na. Mɔgɔ bɛ k'an dɛmɛ an ka se k'an ka objectif atteindre jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye chef du gouvernement tɔgɔ la n'o ye général de division Ablaye Maïga ye mɔgɔ Mali teri fɛn fɛn mana dɛmɛ walasa an ka se k'an ka malidenw furakɛ ka kɛnɛya di malidenw bɛɛ ma f'u sigiyɔrɔ. A ma mɛn kosɛbɛ an ye mobili caman di bi o t'a bali an bɛ ka dɔwɛrɛw di dɔwɛrɛw bɛ di pour que an ka se ka mɔgɔw lafiya. A bɛ fɔ
une mission, c'est les moyens et c'est l'individu. Alhamdulillah, mission bamboulou. Individu bamboulou kumadola, les moyens bamboulou. Nan sera ka saba dafale sur yoromina, aman chesiri anga seka para ke wala seka malide ujikiski. Boli femme no dito fle, ala kumpe na falambwala. Kanikene Yunkunche, ministre de la Santé et du Développement Social, a la ninike maoufe munu gazega donani bulmafen nuna. Mimato, ubisiku janto ni bulmafen nuna kosebe. Nale anga jamana nyemoko ka la nini doye. Wala sa, malien bela jelemi kene ya solo, nogoya ani lafia la chugamina. Ayiwa kunnafoni bɛ taa ɲɛ ni waati na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ école de la citoyenneté ale tako duruna baaraw daminɛna an fɛ yan nɔ Mali la sifinama ma 1000 bɔɲɔgɔnko ko olu bɛna kalan in sɔrɔ a bɛ malidenw kofɔ ka fara AES jamana denmisɛnninw kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali marabagaw ko u ye nin hakilina in ta de ye walasa ka kalan ɲuman di jamanadenw ma walasa u ka se ka kɛ denw ye mun bɛ se ka faso kunnawolo ka kɛ ni donna nataw ye Umaru Sisogo ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye a ko kan. Jumadon, avril kalo kile 10 ani 7 sifinakaw ka minisiriso ye lajɛrɛ dɔ sigi sen kan n'o bɛ tali kɛ école de la citoyenneté tako durunan la. Sifinaka 1000 minnu bɔra AES fan bɛɛ olu de bɛna kalan dɔgɔkun damadama kɔnɔna la jamanadenya taabolo ɲumanw baaraw la. An bɛ aw sifu an b'aw fo nin kɛnɛ mun bɛ yan nɔ u bɛ nin wele ko école de la citoyenneté mais yɔrɔ mun don kulonkɛ yɔrɔ tɛ dɛ aw bɛ yan nɔ a bɛ tɛgɛrɛ fɔ la an n'aw dege tɛgɛrɛ fɔ wɛrɛw la bi baara yan nɔ baara bɛ daminɛ 4h du matin de a baara bɛ kun cɛ 23h o ye don o don de ni minnu kun t'a kalama a fɔlen filɛ nin aw ye a bɛ daminɛ 4h du matin a baara bɛ kun cɛ 23h sorasiw b'aw cɛla civilu b'aw cɛla parce que an ko bi n'i ye sifi ye n'i ko k'i b'i ka jamana dɛmɛ i ka jamana bɛ dɛmɛ ni discipline de ye discipline fɔlɔ o ye ka se i yɛrɛ la i ka se i yɛrɛ la dɔ ko o nalen Mali la yan nɔ an ka nigérien dɔ de don silamɛr dɔ don a ko il faut commencer par le commencement commencer par le commencement o ye aw yɛrɛ ye aw b'aw yɛrɛ dilan cogo jumɛn a ka nɔgɔn k'i tɛgɛ ɲɛsin mɔgɔ ma k'a fɔ ko nin karisa ka fini cɛ man ɲi karisa ka kuma kɛcogo man ɲi karisa kɛcogo man ɲi e yɛrɛ dun e bɛ ka mun de kɛ k'i yɛrɛ dilan e bɛ ka mun de kɛ k'i ka du dilan e yɛrɛ bɛ ka mun de kɛ k'i ka sigida dilan e yɛrɛ bɛ ka mun de kɛ k'i ka jamana dilan yan ye dilan ni yɔrɔ de ye an m'a fɔ k'a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ yan dɛ mais dɔ bɛ daminɛ yan nɔ an bɛna fɛn dɔw bɛ yen aw ɲɛ tɛ mun na an ma minnu faamuya an ma deli ka minnu kɛ an b'o de yira aw la yan nɔ. Kɛnɛ in kan jamana minisiri caman kun bɛ yen i n'a fɔ bɛn ani kelenya minisiri général de corps d'armée Ismaël Wage a ye weleweleda kɛ ka se sifinakaw ma k'u cɛ siri hali bi jamanajɔ la nin baaraba in kolobɔ kari la ni palais des pionniers yirali ye jamana marabagaw la. Jiri nafa ka bon sigida lakana la ale ni kɛnɛya sinsinli fo ka taa se nafoloko sira ma o kama ni waati ninnu na ka kɛ ni kungo jeni ye ale ni jiri ntanya ye ka fara waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kan ko ninnu ye fɛnw ye mun kɔni maaw kan ka wuli cogo bɛɛ lajɛlen na ka jiriw turu kosɛbɛ walasa maaw ka kisi kɔlɔlɔw ma Isa Sise ale ye jiri baarakɛlaw dɔw kumaɲɔgɔnya a ko la a ye mun sɔrɔ an ka jɛnko lajɛ. Siradaw la dukɔnɔlaw la fo ka taa se forokɔnɔlaw ma jiri bɛ sɔrɔ nin bɛɛ la wa u ɲɛti tɛ fɔ ka ban hali k'a dan suma dili la wali ka fiɲɛ ɲɛnama di adamadenw ma jiri baarakɛlaw ka fɔ la u ka baara tɛ a feereli dɔrɔn ye u b'u janto u labalocogo ɲuman fɛnɛ la ka sababu kɛ u nafa ye an ka sigidaw la. Jiri nafa n'i b'a fɔ se ka caman fɔ se ka fɔ ka daga danyɔrɔ la sinon nafa ka bon mɔgɔ ka fɔli ma quoi san teri mara dɔrɔn pour a kana tunu an b'a produit de kɛ a feere bon yaba min tɛ san ka caya an se k'o produit ka caya min bɛ san ka caya an b'olu kɛ ka caya min bɛ taa turu ka forow la ani sigida la sirada ni fɛnw na olu bɛ se ka garder cogo min na a kana tunu. Ni yiri yɛrɛ tɛ jamana tɛ yiri nafa belebele de bɛ jamana kɔnɔ u k'u hakili to yiriw la u k'u hakili to yirisiyɛn baarakɛlaw la u k'an don ba la u ka valeur kan na a yiri kɔni yiri tigɛli man ɲi ni yiri tigɛ i ka yiri dɔ turu an ka yiri camanw tigɛra kungo kɔnɔ a cɛ man ɲi. Abdul Karim ale ye jiriw kanubagaba ye a ka kuma la fosi tɛ jiri turuli bɔ. Ni sɛfo tɛ ka yiri san
on nana san mena do san nga rondo be mbe fe kata yiri do de turala donc on nana kana do jatemina ni variété nyama do soro donc on be se ko nyini mitano ye quoi ina fo mangoro walma lumuru voilà yiri kadne ko sobe ka yiri ne ko sobe ne ba turu et puis ne be yoro ko ni fo gene ka ke yiri tulade ore kadne nin dɔnnibaga y'a jira k'a fɔ jiriw turuli ani u kɔlɔsili o de bɛ se ka anw kisi waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ma. N'i ko yiri sigida yɛrɛ ni sigida tɛ yen ni yiri tɛ yen an bɛ kuma daminɛ n'o ye fɔlɔ parce que an b'a fɔ sigida n'a lamini de don sigida n'a lamini ye mun ni mun ye o ye yiri ye o ye jisigidaw ye o ye dugukolo ye n'i y'a ta k'a jateminɛ fɛn caman de sirilen bɛ yiri la ɲɛnamaya yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ce qui veut dire que ni yiri tɛ yen ɲɛnamaya tɛ yen. Bon, ni yiri tɛ yen nɔ a ka ca Ala fɛ dugukolo bɛ bila tile de la tile funteni bɛ dugukolo halaki. Bon, i b'a ye k'a fɔ yiri jɔyɔrɔ bɛ yen parce que hali yiri bolo bɛ dugukolo kisi funteni sɔrɔli ma parce que a bɛ tile kunbɛn. Bon, ni yiri bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a ye k'a fɔ a dugukolo bɛ don ba la sɛnɛ bɛ se ka ɲɛ o dugukolo la kosɛbɛ mɔgɔw bɛ se k'u balo sɔrɔ dugukolo la kosɛbɛ. Wa ale dɔrɔn tɛ sigiyɔrɔw kɔlɔsibaga sigidalamɔgɔw bɛɛ bɛnn'a kan k'a fɔ walasa jamana bɛ se ka to balolen san ba yirika o tɛ ɲɛ fo jiriw ka turu bɛɛ fɛ wa turuli dɔrɔn tɛ a laɲininen don an kelen-kelenna bɛɛ k'an janto jiriw la fɛnɛ. Ayiwa ni ne bɛ taa ni an ye jamana kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na anw ka ɲininikɛlaw ye minnu sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. Ka kɛ ni diɲɛ kelenya tɔnba ɲɛma sugandi wulikajɔw ye cɛbɔ 4 min kɛlen don k'u kanabɔ ni waati na ko olu lamɛnna ambasadɛriw kɔni fɛ mun bɛ Nations Unies yɛrɛ tɔgɔ la. Ni wulikajɔ in senfɛ Senegal président kɔrɔ n'a bɛ Macky Sall ale ko fɔ tiɲɛ don ko farafinna jamana bɛɛ lajɛlen kɔni ma u ka danaya kɔni da ale ka ma u bɛna ta k'a kɔni ye cɛbɔ ye ka fara ale ka Michel Bachelet ka taa fara Raphaël Mariano Grossi ka ale ni Rebecca Crispin ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye cɛbɔw ye ni wulikajɔ in senfɛ. Mozambique président n'a bɛ Daniel Chapo ko fɔ ko ale bɛ wulikajɔ la ni waati na Chine jamana ka a ka wulikajɔ in ko o bɛ bila minɛ min kɔnɔ o de ye teriɲɔgɔnya min bɛ Chinois jamana ale ni Mozambique jamana ni ɲɔgɔn cɛ wa taama in senfɛ ko a bɛna taa a ɲɛda min ye u ka bayɛlɛmali usines ye ka taa fara baarabolo caman min bɛ u fɛ yen walasa min ye ka kɛɲɛ ni sɛnɛ ale yiriwa ko ye ale ni sɔrɔ yiriwali ko u bɛna olu baara ɲɔgɔnyaw kɛ ani ka u hakilina falifali olu kɛ. Algérie marabajɛkulu olu ye u ka projet ba Charlie baaraw kɔni sigi sen kan projet minnu u b'a wele ko Algeria Bid Round 2026 ale kɔni ye projet belebele min bɛ ɲɛsin taji ɲinini a n'a bɔli baaraw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye taji bɔyɔrɔ 7 ni o ye 7 bloc ye ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Algérie jamana ka wa ni waati na diɲɛ magobatigiw ni o ye investisseurs ye olu kɔni bɛ na wulikajɔw kɔni kɛ cogo min na don n'a nataw la nin projet ba in bɛ se ka sira sɔrɔ. Iran jamana ka Detroit d'Hormuz ale kɔni ye yɔrɔ ye taji fanba bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ ko ka kɛɲɛ ni Amérique jamana ale ni Israël ka fara min ye Iran jamana olu ka kɛlɛw kan ko o kɔni kɛn bɛ sababu ye ka gɛlɛya caman don ni takasegi kɔni na wa k'a kɛra sababu ye taji ale yɛrɛ kɔni sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ yɛlɛla wa ni waati na k'a b'a la ka dɔ kɔni fara duniya ale gɛlɛyaw kan ni fɛɛrɛ ni dabalima sɔrɔ ni gɛlɛya kofɔlen in na. An balimaw i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniya labɛnniw na an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya ka ɲini aw fɛ a ka to suwalen a ka teleso mandi la wasa b'aw ye jabarani ko la. Ibe om nana ni ere wa ibe om nana ni anduye nyogote nyogomanda andilula c'est de la qualité nyogote nyogomanda andilula c'est le numéro 1 sokonona la abe mana halikene malala abe mana ke ukasi manko c'est recommandé ukasi manko c'est de la qualité Andi baratelima chenyuma songo damatemedia Andi baratelima telima wa daka di tro sojo na la fiera pentiri ke la fiera ibe om nana ni here mali ho severa andu intérieur indox andu extérieur exdox songo damatemedia do ani simankol
Abara no kanyine, abeja teliala, abika so nuguya, songo dama temedia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi, sogo no tani kene mata, abara no kanyi, ibi ibi ibi